aw minnu sɔgɔlen don mali kunnafoni na nin wagati in na an ka foli ani waleɲumandɔn o bɛ aw ye ka sanga ni aw ka wagati cogoya ye mali kɔnɔ fɔ mali kɔ kan bi ye juma ye février kalo tile 6 san 2026 mali kunnafoni bɔlɔlɔsira lajɛbaw a y'aw bisimila aw ka dɔn kibaruya olu kɛnɛ kan. kunun ko janvier kalo tile 5 san 2026 an ka jamana ɲɛma général d'armée Asimi Goïta ale ye gouvernement ɲɛma ani fɔ ka taa se a baaraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen bisimila kuluba palais ale kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ninnu ka nin lajɛ in bɛ tali kɛ sankura foli hokumu kɔnɔna fɔ ka taa se a duwawu don olu ma an ka gouvernement ɲɛma ni o ye Abdulayi Mayiga a ye kuma ta wagati min na a ye foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛma ma a ye wulikajɔ min kɛ yaasa fɛn min ye mali ka tagaɲɛ o bɛ se ka sabati cogo min na o kɔfɛ gouvernement ɲɛma ni o ye Abdulayi Mayiga a ye san 2025 baara min bolo dana gouvernement fɛ a y'o da an ka jamana ɲɛma ale kulo kan ale ni baara min ni o bɛna sigi sen kan san 2026 ma a da sera olu kuma ninnu ma yaasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ nin lajɛ in na an ka jɛ ni ka gouvernement ɲɛma ale ka kɔrɔfɔ dɔw lamɛn ni o ye Abdulayi Mayiga ye. Lada don an ka jamana kɔnɔna la san o san sankura daminɛ la ka na ka foli lase ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔ ma bon ala barikala bi kun ye gouvernement ka tour ye san mun tɛmɛra gɛlɛya caman yera a kɔnɔna la crise carburant b'u la crise caman b'u la mais je crois que ala barikala jamanadenw bɛɛ y'a faamuya k'a fɔ crise minnu don manipulation don déstabilisation don mɔgɔ de b'a kɔfɛ pour que ka se ka an tɔɔrɔ ka jamanadenw ni tɔɔrɔ ka dan kun an ka laɲini mun ye ni mali kura bɛ se ka sigi sen kan an ka yɛrɛma hɔrɔnya ko o segin an ma c'est totalement ka sɔrɔ mɔgɔ dama dɔ la o bɛ se ka perturber cogo min na o de ye terrorisme n'a ɲɔgɔnna caman donc vraiment jamanadenw je crois que u y'a faamuya ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri ka kan ni an ka foli bila ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma. nin ye kibaruya duman ye fɛn min ye mali kɔni bɛna pɔri sɔrɔ kɔgɔjida o la nin kunnafoniya ninnu dira OMVS fɛ u ka ladala ɲɔgɔn ye mun ni a kɛra janvier kalo tile 30 fɔ ka taa se janvier kalo tile 31 ma u y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye projet ba o kɔni labɛnnen don walasa fɛn min ye mali kɔni ka se ka pɔri sɔrɔ kɔgɔjida olu la nin kunnafoniya ninnu dira OMVS maaw fɛ mun yɛrɛ musaka bɛ ti jɔ sefa wari miliyari 7 ani murumuru 38 bɔɲɔnko la kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin baara ninnu kɔni bɛna daminɛ avril kalo nata san 2026 kɔnɔna na. minisiriso mun ka baara ɲɛsin bɛ an ka sɔrɔ koɲɛw ɲɛnabɔli ma ni o ɲɛmaaya yɛrɛ bɛ Alifuseni Sanu bolo ale ye kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko a b'a da bolimafɛn sen naanitigi bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko sɛbɛn mun ni a kan ka bɔ bolimafɛnw na san ale kɔnɔna na ni a bɛ wele ko vignette ko kɔni bɛɛ lajɛlen bɔra an bɛ wagati min na ko sisan k'a b'a ɲini bolimafɛn sen naanitigi bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka taa i ka sankura o vignette kɔni ta yanni marisi kalo tile 31 nata cɛ ko ni maa mun kɔni ma taa i ka vignette ta yanni marisi kalo tile 31 nata cɛ ko ni tɛgɛ dar'i kan i ni ɲangini mun ka kan ko o na da i kan. nin ye kibaruya duman ye ka da kulukoro sira ale bolibaw kan ani fɔ ka taa se maa minnu sigilen bɛ kulukoro sira mun bɛ an ka Bamako faba ale kɔnɔna na ale kɛrɛfɛ du ka sababuya kɛ nin sira kofɔlen kɔni tun dilannen jɔra a bɛ wagati jan bɔ nka nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na sira in kɔni dilanni daminɛna mun kɛra nisɔndiyaba ye nin sira bolibagaw ma ani fɔ ka taa se maa minnu bɛ baara kɛ nin sira dagolo ninnu na ka sababuya kɛ fɛn min ye poussière ba kɔni tun bɛ wuli nin yɔrɔ kofɔta in na nka an bɛ wagati min na ko sisan minisiriso mun ka baara ɲɛsin bɛ an ka siraba koɲɛw ɲɛnabɔli ma olu kɔni bɔra ka sira ninnu kɔni baara daminɛ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko siraba in yɛrɛ kɔni tun jɔra ka sababuya kɛ tajiko gɛlɛya mun ni a tun bɛ an ka jamana kɔnɔna na o de tun y'a to ni nin siraba in kɔni dilanni jɔra nka an bɛ wagati min na ko sisan sira ninnu kɔni baara bɛ sen na. an ka finitigilakaw ka commandant de zone numéro 3 ale ye kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Kati kan sigibaaw ye ni o ye a du kɔnɔnaw ye k'a b'a da u bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ yanni février kalo tile 20 nata cɛ san 2026 ko du minnu bɛ yen ni olu ka frigo marata ka ca ni frigo 3 ani congélateur ye k'u ka dɔ bɔ u ka frigo la yanni février kalo nata cɛ ka sababuya kɛ kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko Kati kan kɔnɔna kɔni na ko du dɔw kɔni bɛ yen olu kɔni bɛ frigo caman ani fɔ ka taa se congélateur caman ma du kɔnɔ mun yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka courant tigɛ nati ani fɛn min ye ka courant fanga kɔni dɔgɔya kan kɔnɔna ani fɔ ka taa se an ka jamana faba kɔnɔna yɔrɔ dɔw ma
o de hukumu kɔnɔna na commandant de zone numéro 3 a ye kunnafoniya di kɛ k'a fɔ k'a b'a da ni makofɔta ninnu kan yanni février kalo tile 20 cɛ san 2026 ko bɛɛ lajɛlen ka dɔ bɔ i ka frigo la maa minnu bɛ ni olu ka frigo ka ca ni 3 ye. Isufu Sissoco ni ale ye kunnafoniya dila ye directeur de publication alternance ɲɛma fana don a bɛ jɛmukan dɔ fana kɛ Renouveau TV la ni a bɛ fɔ o ma ko foroba baro kunun ko février kalo tile 5 san 2026 kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko mandat de dépôt kɔni dara ale kan fɛn min ye pôle national de la lutte contre la cybercriminalité maaw olu fɛ k'a sababuya kɛ k'a ye kunnafoniya kolon dɔw kɔni cari kunnafoni di sira olu fɛ o kɔfɛ k'a ye dankari kɛ jamana fana ka kelenya la ani nin ka mankutu tiɲɛ ta ka kɔkan jamana ɲɛmaa dɔ kɔni sɛgɛrɛ o de hukumu kɔnɔna na kiiri tigilamaw kɔni ye mandat de dépôt da Isufu Sissoco kan an bɛ waati min na ko sisan a ka kiiri kɔni bilalen don ka marisi kalo tile 9 natɔ ma kɔnɔ san 2026 halisa an bɛ to kiiri kunnafoniya olu kɔnɔna na CFR ni o ye coalition des forces pour la république mun ɲɛmaa yɛrɛ ye Imam Mahmud Diko an bɛ waati min na ko sisan ale bɛ Algérie jamana kɔnɔna na u ka kuma laseba ni o ye Etienne Fakaba Sissoco olu bɔra ka kunnafoniya di kɛ ka sanga ni fɛn min ye Isufu Sissoco mandat de dépôt dalen ye ale kan u y'a yira u ka kuma kɔnɔna na k'a fɔ ko nin kɔni waleya in ma diya olu ye wa a ma bɛn u ma bada mun bɛ dankari kɛ fɛn min ye kunnafonidilaw k'u to u ka baara kɔnɔna na ni ka dankari la ko nin waleya in kɔni b'o de yira o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye FSR kɔni u bɔra ka nin kunnafoniya in di u ka kuma laseba fɛ Etienne Fakaba Sissoco. Ni wagati in na an bɛ taa an ka jamana camancɛ yan fan fɛ bolo olu fɛ février kalo tile 4 san 2026 Kenje dugu ale kɔnɔna na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko jatigɛ wale tigilamaw kɔni ye bingani wale ta ni ka donso kɔni dagayɔrɔ min bɛ Kenje dugu ale kɔnɔna na ka nin yɔrɔ kofɔta in yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye donsow ka ɲɛmaaba ni u ka état major ye Isufu Toloba ale bɔra ka kunnafoniya di kɛ ka sanga ni nin bingani wale in tali ye ka donsolakaw kɔni sɛgɛrɛ yaasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni ka Isufu Toloba ale ka kɔrɔfɔ dɔw lamɛn. Dan sɔgɔ aw ni ko maliyɛnw b'aw bɛɛ fo chef d'état-major de Daman Danan Basagu n b'aw bɛɛ fo bi le 5 décembre 2026 min kɛra le 4 décembre 2026 Kenje min kɛra aw bɛɛ y'a ye aw de ko mɔgɔ ninnu nana kɛlɛban de la an ni e de kun bɛ kɛlɛ la maa ti e nɔfɛ tugu e de bɛ kɛlɛ kɛ e de bɛ n'a yafa ɲini mɔgɔw fɛ est-ce que hakiliman bɛ sɔn nin ma mɔgɔ hakiliman e de nana baga an ma tuguni e de bɛ yaala ne nana kɛlɛban ni aw y'a tɔnɔ ye dɛ u y'a an sara ni min ye u ko u bɛna kɛlɛban na ne ko u ka to u kana fɛn kɛ fɔlɔ n'a u ma fɛn kɛ sabu ni doso de kun y'aw tire dɔrɔn u b'a fɔ doso taara bagaw ma a mɔgɔ min y'a fɔ a to u y'a an wele ka min fɔ ko doso mɔgɔ ninnu tun maga aw la aw kana foyi k'aw la sisan kɔni doso aw y'a ye nɔ a Mali doso bɛɛ a ye wuli ka jɔ ne lagosi de ka lase an ka jamana ma Mali jamana min doso y'a tu tigɛ jamana min na an ma sɔn bi an ma sɔn sini doso n bɛ aw bɛɛ fo wala n bɛ dan yan tɔ bɛ kɔfɛ. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ
a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka ni logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka ni logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a clé d'i ma i bɛ tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tesaga Sanogo tɛ jɔn de bɛ se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba Maliba ale kɔnɔna la. An bɛ taga kɔkan kibaruya olu kɔnɔna na an bɛ taa Nigeria kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka dugu min bɛ n'a bɛ wele ko Kwara kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ a bɛ taa maa 170 bɔɲɔngo la minnu kɔni fagara jatigɛwale tigilamaw fɛ jatigɛwale tigilama minnu bɛ wele ko Boko Haram fo ka taa se État islamique maaw ma nin baara ninnu kɔni cɛjugu kɛra nin maa kofota ninnu fɛ février kalo tile 3 ka taa se février kalo tile 4 ma san 2026 Nigeria ka olu fɛ yen nɔ fɛn min ye diɲɛ seleke 4 tɔnba n'a bɛ wele ko Nations Unies olu kɔni bɔra ka kunnafoniya di kɛ k'a fɔ k'u bɛ nin waleya in yɛrɛ kɔn fo ka taa se a dan na o kɔfɛ fɛn min ye l'Union africaine ale kɔni bɔra ka kunnafoniya fana di k'a fɔ ko nin waleya cɛjugu mun ni a taara ka ɲɛsin finitigila gansan maaw ma Nigeria jamana ale kɔnɔna na k'u fana bɛ nin waleya in yɛrɛ kɔn u y'a jira k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ Nigeria jamana ye yaasa fɛn min ye banbanci wale tigilamaw ni ka u kɛlɛ ka bɔ Nigeria jamana ale kɔnɔna na an b'a fɔ Ala ka hinɛ banbagatɔ olu la. An bɛ taa Kongokaw olu fɛ yen nɔ u ka jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso kunungo alamisa février kalo tile 5 san 2026 ale ye laseli kɛ k'a fɔ ko a bɛ n'i kanbɔ kokura u ka jamana ɲɛmaya kalafili mun ni u bolodalen don ka marisi kalo nata makɔnɔ a bɛ n'i kanbɔ o jamana ɲɛmaya ɲini kɔni nɔfɛ mun bɛ tali kɛ a ka 5e mandat kɔni na kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin y'a san 47 bɔɲɔngo de ye fɛn min ye Kongo jamana ɲɛma Denis Sassou Nguesso ale kɔni bɛ Kongo jamana ale kunna a kɔni y'i kanbɔ kokura mun yɛrɛ laseli kɛra kunungo alamisa février kalo tile 5 san 2026 Kongo jamana ale kɔnɔna na. An bɛ taa Irankaw olu fɛ yen nɔ Iran jamana ni l'Amérique jamana kɔni tala ka ɲɔgɔn kan fɔ o de hukumu kɔnɔna na l'Américains ka lasigidenso mun bɛ Iran jamana kɔnɔna na ale y'a ɲini l'Américain den minnu sigilen bɛ Iran jamana kɔnɔ k'olu ka Iran kɔni bila o teliya la ka sababuya kɛ fɛn min ye nin jamana kɔni fila la bɛnnen don ni ka mugujugu keri ɲɔgɔn ma don n'a nata olu kɔnɔna na. Aw minnu tun sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni na nin wagati in na nin de bɛ dansigi kɛ aw ka bi juma kunnafoniyaw la mun na sera aw ma aw denkɛ ani aw balimakɛ fɛ Yaya J Samake an b'a fɔ aw kan bɛn don n'a nataw la kunnafoniya di kura olu kɛnɛ kan Ala k'an ka jamana basigi.